ngani ay jmei we ko maqamu we faradi ibrahima sinobe faramina nay do aka ka alkaba jokndama tolati ndi makkene may qur'ane bike ga milla kadi asino kon bora farala ko tangadu siga fuitola kuma flana waran be faraka we do ko faraire nana kesa ala nana mujiza ke faraina kabo fara kile nana ko ibrahima maguma jo fara wala labli ko fara nyere ko korota tugula ibrahima magobe tugumina do kala kale tugula fara bo korota ni ay kata yoro la yoro min kadai abiya joli do kulla ko dolik mana siyoro mina yani ka duguje amma go bina se kon sina mina do fara faraka abina sura fara yo kuna mata wallahu ta'ala a'lam imbe kuma sibinu nga kuma temina we ibrahima dige blaka fara do nyini kana alkaba jo kuna matemene moki ijo duguma te ka jo akuna matemene oka aye ismaila blaka fara do nyini kana pero fara kuru min tagana ibrahima ijo oka alay mujiza ke ibrahima min mu'jizat al-anbiya asino de bora fara la kumi mamani sidda bogondurula isino be kala chuma basi ngondi undanoy basi vuraire dafale danno dinge fara usino fla de kumbe bana fara intla kele fana jolla fara intura ablaro la ya ablaro dolay alkaba da oni hadra al-sudun nyonje kena min bey tabtibi do ko ka kun gune de do alkaba almuhim an-norole de kul alkaba ma khulasa yimi parce que ni beba fam ni ko mina fara kon bla ko kerebe ko jo o fara kon tike ko metri dama do boni ko cho ay wona bla ko de kerebe ko maqamu kumbe alkaba ko kerefela de la ka gun alkaba yarela o farain turai ka ketta mashin kabla ibrahima sindige no balai ko jahiliyat dila mo ya yesi no imbalai ko islamaya ran na sino in suralai anas ibn maliki hadisa dollaka ko kwale re sino indi kikme ibrahima sindi wonu no yereye ana sindu no asifura no dafale kikbo ye faraina ko alere yayi kunga ko mo ka joshili de atushi afara ko ga yoro ke siri yoro di ibrahima re farain kire fera ke aka na flash yoro aya yoro mine ka ke siri yoro ala kadaka alai kaba ko min kai faraina o hiji qur'ana fara kono alai ya maruke imami tawafuke kana nafla sidi farain kire mina arakan flasidi hiji do billa donyala murakala billa donyala ni tawafuke mina arakan flasidi عند المقام arakan folo bi suratul kafiruna kala arakan flana suratul ikhlas kala ni annogara akake maqam ibrahim na ni man nogoya yorore min nogoyara ibsiga shidi na asir yoro nyuma o maqam ibrahim ayreuke wa unana keshere fana islamaya dina kono qur'ana ya sabab kuka ibrahim joro yimne ka kesir na amflawati min al-islam faray rabbi ga ate alkaba kirefe amma bole do alkabala ni hakedo o barakira majmai don wo ko kira umar ka wacila o tawafu kelawni maqamu ko fe sillaw ulu turaka firke nyona fabina ke mushkilay akira kuwe abega toro simro Umar ayreka ijtihadu kono anuka kam lamo ka nyemo bado ay yamar di ko fara in turi kam bodoni tawafu kelo ka siga tawafu ke
ka fara bo kana atlina fe kana bla ko ko da to fara fleur min sa abi sidan sa ibe fara yi veru kema ka ver ka kun ngani do na internet ko ne bi jado wi dinge mbaba flabe verin kono pata ibn Uthaymin rahimahullah aliko o dinge mbaba flain ko ta Ibrahima seno yede ko ati jigiya ka fu ko Ibrahima seno ko yi tamashedi ka seno in tamashedi jira ta ko riwaya kenama ba jira ka fo seno in tushira mo ka joshili la horma yini kama wa tushi ko wa mo ma bla o joshili fana na da ko mo ka silli mo e joshili de fara ko mu kema ga joshili fara fe jamanga san ko parce que aun don ba do fo aku man tun yere de la jarabirani fe ma be u yere wajibiya ku yere bla fe na ma bla ni ko aun to ko nkembo ni ko anga seli yoro mina ama njoshi yena ni ko ga yoro mi ko ga ti jo yoro mina am tan sigi ko fanga rakam flashidi hali tara ini hiji don te nyona foila ni ko nunde imma blamina ali bolo min turlero arafa kudu sanfe bolo jema do tewa o poto mbe o ere te poto koroere o sansan kude na machine de dron ka yoro jira abada do ta munumuno dafe do were josho la joshi lidda do mana do jabal nuru kulu kono do ta yinke kalwa do re ka sige kute bo ma wara tidu bato konna ma foni ta don ati ma jala kola nga na ibi kala na fori dami ma wara na da uma ibna komin layere ibn yere se fitne mafu ima farata abi kungo de cima te here cima wa ambo komunun ke do bitla ko de ta ka kiga islamai Allah gushi kamu to akella kabu ba ngiya ka wala ko dieni kala wala be dekuraji atali mo fle wi joshi min ka alkaba yo rabbelani mo shima blawda alkaba ko dama do de ba الركن اليماني نيسرك ومنه يبو منه ومنه ني السنه حجر الاسود وسمسمني وسنه ملتزم يرو كجوي كدغو كينيا سرو وكنمي هجر كنا الكعبه كنا سلي درجه بسغا سرو ولا دون بادو كما كاما شاكا تو الكعبه فينو كبلا مالا ولا كفونك اوا don ba uti ba fo sun yi su barka mai utekele kala nga angon mabla na ambake angon siga bisiga nyuma ke ka fo alkaba kumba be mugo wala wa ka fo nyere de mbolo daka na kera no ngania fiemawi aba jigiya imabla ho mega bisiga nyuma de ke ko mina aya akauta shi kashinga do muturubiya konoti we hautashi bo amala je bisigima de sofe na kanu duna mugola kusube ni suru yanana akadiera ki bulo magala de basuro ngania foti kono kumarola ade nyira de kara fu alkaba fuka tambulo daka ni oludo aywa amba jigia la haraja fi dhalika amba jigia makiri foda mu amba jigia alaka ya fa maula ga kuma khulasa ko ne ni amma blaula ni man ya kwa fara ko yoro min mine jida ga yemine no rukni yani ka fi hadir rasul ma ko rabbana bidamna yoromna ni man ya alka mine ko yende mine yoro ibi wasileke minaka ta hadir rasulullah wasileke ya fone ko ar-rukn al-yamani kuma ni manye ko alkawa minani kumba bila ijija ka yemina awa nas musmuni fana kadiye ijija ka da hajarula ijija ka to yin na no mo shima siga ke kana tuba yoro bla bla nona imana alkawa yoro soro wal ma ka ko figata afini do tige wal ma ki figiga jalamugo joshi ala kika koloshi joshala kana kano koloshi ke adama koloshi ambulu
mo ben dama dire dama do kesiri mede fu ga kolo sikesa do ga babla boka tirigala do be tabi tirigala oba na abena zanana de kolo shugwane de kolo shugwane an ga wasa hijira nyake ka alkaba de cho ko edmi jonin kunna fitnan dinatan dondondi ba suro a dawrom na la ala yedde bina temo ete domina debina koloshi daga mara go koloshi da koloshi gwazere an faga koloshi do o ba hiji ko kalama do modebina do rabina o ta hiji ko nyera kalama o te koloshi era bunya kun era don alaba o ko ni koloshi ko nde kuma mo ke buru ko ni na kamana ko na ko ni wurira na doro o ko ena ko gabitu da alaba do bina koloshi blajila ajimi alaba do bina koloshi blajila ka tu kunai woni konnu cena fada madere ka fam fema mbulo minga bunini mbe noe ereka ala wili ameka bolifon fe no koye la horomai la ka fe mo to edi chedo atu barka ini ba tan flala kunnu bima kunnu blashin ala joy mambadu dode zara bara do sangana nay barudala anan zara bara yimi akon de zara bara gwanen akon karsa walju karsa don ba karsa ko de bulu magaran zara bara ina nya sanfoni akai be wuli wulla be maga zara bara law ba daw nyera ba dobe o mamma zara bara o wulaga wa majlisu da lauta taro ni kwa kira ai ko auto ya magazara bara ko ka tayi manyuma kirate no jumate abaga magala kwa mi ga ne rabina toke nit nan wasa do zara bara ne rabta baran manke damne ne borani mbaru daina o de ko chwere yana ngana ta problem si anyere mani manyuma un sawabi kasoro manyuma un rata fe kadin kere ite ma si tarikula manyumana ci den ten na yumante kayere bu mo wele kana tuka barka yini ala yorowla ci de woni na yumon tayo ala yere de ka shiriye ala de wulu la ka dampara duli ma to o de atu tabarruku bi ke nu ubolo fami nu yere kunye nu farkule nu ka febe o to lu yere yo ala yo de ke olula nga olu kofe iyo ma ko abisra alayi ala le ta foko ale be shiriya ko ale de ga duwo wi mine ki gana duwo nyina fe jango ka ba bolo fa ndi ma gata barga yini ngedo amantande atama ngalo de da mo gola ma famde ngo chide on ko nabi mo ko nga ala ye siranye jongwanza ale reti hakilati ayre ni ala chelaw jango ka ba ayre blamba awre ta nyere bolle ibi jongo join kuna kongo atishi ala ba na ale rebula ale te fuli wa do re ba sura rebe yi chugula mo agere ka jete taka ngai na ni ala kadi ai na ne ne ko ni ne de beta chichi o te ma yana ma re jamu wal jam ye mama la ma yana ma re wallahi mama ba ala ko nyere dibi do ala ifam yare ita yere ke ma wara ka ko yana bolay ana ala cela itake alakira sallallahu alaihi wasallam e o minga bobe kira besra de do jon koro kata alama mubashara ira kitanye kira mo kala ondela ke kamiri ko ala efemu mbuya ko ni o feunte e ka batoti mine wal mai ka duoti mine la ala efendi ere mayina che o ka bunka timeni fennu o korote go fennu no horoma ka dogonde o korote ku manga bunya de nga ere ka arakan flasili ki dama kashi ala la ki teturu ka kashi imano ke yoro amba jiga duoti
ibe magaw ite magaw ala bisiga jon tluma gye ki to robbe dugo bisiga mine jon bulu ki to robbe wani mantuyi ala mu ka ko siri yoro kilina abunya ko mun be alkabala ko ye femunu sira duna angoro amblala ko anga ko mun ja ambe dawma eta fiye ko magante dugo jabi yoro ede mala yimito ede ala yoro do bunya kateme yoro do ka kuma do bunya ali kuma do dugo jabi kadi kateme kuma do ka nga ni fikra yelemana atake atugo do la mai we fliede we flie mambe wolo ka sadat se ma on ka taw na misal do fi we su min flo we su ma ala kirere sallallahu alaihi wasallam kasuru yon surat dikira nga wesu yi kesiri ani ala kelai fu ala kelaya ko akerefe mo wiye ya le ni munu nyebe nyona wonaye wesu ya ka fo ka ala ya fadili ai kasoro o mo ulu ni kira sigi le ple nyongoro kira boro ke nyondu kira tama nyondu akoke nyondu ngami makira reyi amake sahaba ere nga o yikesiri baran man gesse akadulay ka babbar ka nyini ka sira ala nye ka banjenay ala kira akufo ko wesu de ye tabiina ka kundiye ade ka sa tabiina bay katla ka fa ka sahaba wi ko mado mamina ka duwo bijabi ko ni na yi nyoya bo more ko afo aka ala ya fadi nga kuma koroyinde parce que ni kuma ni ma info ko ka gele ni to ko ka ma horoma bwala ka ko yoro bedwo o kidi ko ka bala ka jenda magani yoro chite ma fi magani yoro shi kidi na fora ko sabanti ya munun fora anga da uma anga na ko re kire anyere kidi aflana anga na miri pana una ante maga ko an siga ala so o de we fliede وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لك جوين غالك لا ويفابي دمك قولوا أفكر نيغا جون سرو na ama yoro do kerengera du ko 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 nyinga joyin ngali kila ko ko mbeni mbo yoro ina ku gatayo ala ko de kwale na ka jonga su mana ke yoro ko wa be wele dala ka wele jabi abi dugo kala ka dugo jabi na sarti ejmeyi e folo ka ala jabi ika ala jabi na ka yamarkon labatuli ika ala jabi na batuli ika ala jabi na nyesranye inma yataqabbalu Allah min almuttaqin وده تعالى على كده صلى الله عليه وسلم حال كرا جو عرفه يورو من ايمن فو اكوني انجويا دي كون عرفه فبي جوري afuti akuni kon njora nga arafa fabbe joro wala to don bawti iskalu redo hal maqam don boba fa ni ma yoro soro ayoro kulira soro siga ara kan flying city ni yoro wala fa fen soro ati fiye fo iblay ka tawafula ati fiye iblay ga hijila ati fiye iblay ga umra jama selif samanti akabu na alkira mantu ala yubunya ni fendo yojmei busiga sili yorobe nu majama so nu masiga jamala so mantu do temena ulajra biledo fuka tuka batoke akero edadila nete asiga ke na alkira wode fo kwale mandu site ko di sili asro yorodola ka sildi ta ka silike na ka silti ko dugu kolo bekera sujudu ke yoroi ore dugu kolo bekera sili yoroi ale mandu oh ni ovo korote kiye jama seli samandia beka bwala ko dona ba famti nga mamunu mbe kuma ngani ya jugu ya lame ka hasidi ya lame ibi wala li wala fon kan jade to shino ale ko no mino dron dakurnya do fora ya fe ale mogo bodela ale mishin wotati ala ka ki mandana mo
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا تمشي بنينهم بسوينا ودوي مقام إبراهيم أي كبار دو فاكسا أو كوني ما من دون الكعبة رفنا كنو كنا دون حرم كنو الكعبة نلمني كان آمنا كي إدنارا وكري علي إدنا للديني أمانغام ما شكا بنامني إيني توروي ما دون حرم كنو كان يسومنا كباتي ناصر بكي على إيني توروي أما تجرو سراولا تسوسو بونداولا دون باو كاختلاف تشارا وكمولا وكمو يكمسي مثلا مامي ما فاك بولغا تادو حرم كنو don wo yon soso ban o ke soso bisiga kala no ko ay pati ben ko faka bo haram kono ko mamna ani mami ma fa haram yada kono don wo bisra di ko soso bisiga ko tigila haram kono wala haraj amiya fa kabulika ni yara kalfa ko ni min dunal kaba kono ki danara ko abtuna borak mami ko soso be kala ko ngani fendo min be qisasu jugoro no e tajru saram shama o yimini fa tekidi ko o sega kala Allah ta'ala a'lam galiko ni kuma nye kamsi nga kuma khulasa be mino wi mama nga kujugu ke haram kono jango ma katoro si mama haram na lami ala yu bali kadaka yoro mi jama fara nyonga yoro yi islamay ko don dine jama bina ta fara nyonga yoro ko je la mebu ka woro be kana yoro kide munun ni berita nyon fe ku ndagaray ha ni marfata nyon fe ku ndagaray ni ko sari rete ro sugo kuma ni fe nun chaade haram no te haram hala pul su sikte te marfa te do haram ko abar san ko sai na ko gelera to munun be kena manawna laminuna marama fonduma way ko sayna alo mamme fe polisu jalade kumbe haram be kono te marama feta silahu do ko koni mamin duna kono iddanara koroy ala ya yini anfe anga ma danaya mami na duna lamini kono oni mami yo o danaya enchie o korote ko qur'ana go koni duna ki danara koroy di ka ke ko mo qur'ana ko ni mamin duna hal ni marfati laitisa hal ni murudu ni laitisa ala bi koloshi ay o ma fode bo shubuha façon do bo de masse o ko ni donal kawara ke e danara tania o ka yi don te ga safu al kabar du genana ni yo e de ma aya korodo aya ya marudi mo gawde ya marula ko ka haramu gasisi ma korodi ni mamin duna haram kono ako tigi gashisi aka toro kana ci haram kono mo ba to haram kono hala fanyana maw tanke fanyana maw mun te ma toro fanyana maw seti kuma wada to ma ay kono numbe bugun ko mina seti kuma akko fete fele hali ku lasran u jatiga tibe o jango amogo o manani ibe haram kono e be hijila ijanto alkabana lamini ibe haram kono ki jantu yere ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ولله على الناس قاب عليهم غوك حج البيت سهجي وسهجي واجب بلي موكا فوك علي ألك هكذا يا أسلامك ما قردوا ولله أبا علي على الناس موكا من علي موكا حج البيت سهجي afora ko hajjul bayt ala ma su to fonga ono mutu kuma fole ngoro toy dalamay baytu ko ni fotu ko na nyona wala fil qur'an baytu wara ko tade al kaaba ko so hijili
o ye ala ka hakɛ mɔgɔw ka mɔgɔ jumɛnw silamɛw de ko don mais hali ni mɔgɔ fana fasɔn ma fɔ o kuma fana tɔ b'a yɛrɛ dafa silamɛw de ko don man istata'a ilayhi sabila ni maa min n'i ye sira sɔrɔ ka taa n'i sera ala ye bato fɛn o fɛn di silamɛya kɔnɔ a bɛɛ n'a surutu don hiji kɔni n'o fɔra kuma o kuma a mana na kuranɛ na o a mana na alakira ka hadisa la o ale ni istita'a de dulon bɛ ɲɔgɔn na kɔrɔ n'a se kɛri nka n'a se ma k'i ye gasi foyi t'i la hiji bɛ kɛ si kɔnɔ siɲɛ kelen komi kuranɛ kɛlen ka kuma in fɔ ni alakira y'a ci lase ko alakira sallallahu alaihi wasallam a hiji ko kuma fɔ min ye ko cɛ dɔ y'i bolo kɔrɔta ka ɲininkali kɛ ko kira ma ko san o san do wa kira ma kuma ko san o san wa o kɔfɛ sa kiri nana bange alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam b'a jira k'a fɔ si kɔnɔ siɲɛ kelen ko kira ko ni ne kun ko ɔhɔ sisan cɛ ka kuma na k'a tun bɛ kɛ san o san ye k'a dun kun tɛna se k'a koro tigɛ o de y'a to kuranɛ b'a fɔ la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum k'a kana fɛn dɔw ɲininkali kɛ n'a kiri bangena a ye a kiri tɛna ɲɛ a ma dɛ o de y'a to hali sariya komisɛni dɔw bɛ yen a b'a fɔ k'i ka taa i kun fɛ ala ko la dɛ nka sɔgɔbɛli damatɛmɛ kojugu o dabila dɛ dɔw b'a fɔ ko aya in ko y'a sɔrɔ sariya bɛ to ka nin na ko alakira bɛ baro la mais ko kira fatulen ko baasi tɛ ɲininkali la hey ne kɔni min dɔn ɲininkali damatɛmɛ a kɔni do diinɛ sɔgɔbɛli parce que n'a ma don nin aya in kɔnɔ a bɛ don tanattu'u kɔnɔ التنطع في الدين هلك المتنطعون ka ko dingɛ dunya k'a sɔgɔbɛ kira ko k'a mɔgɔw halakira sallallahu alaihi wa sallam parce que dɔw bɛ na de maa ma deli ka fɛn yɛrɛ min ɲininkali misaliya la n t'a fɛ ka kuma in fɔ nka ale de misali ka teli n delila ka masala dɔ mɛn dɔ la n taara an ka karamɔgɔ dɔ ɲininka a dimina mɔgɔ yɛrɛ bɛ taa hakili bɛ se nin bɛɛ ma a ma jaabi foyi fɔ a dimina ɲininkali o ye jumɛn ye ko an bɛ parfɛn minnu fiyɛ ko alcool b'u la a masalaw bɛ yen o kiriw bɛ yen dɔw yɛrɛ b'a kɔn dɔw bɛ tɛ sɔn parfɛn fiyɛta ninnu tɛ sɔn o la ko alcool b'u la ko dulɔ dun k'o ye najasa ye karamɔgɔ n'an taara don nin domaine ninnu kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ an bɛ t'o la an bɛna don furakisɛw la an bɛ t'o la an bɛna don gelatine ko kuma na an bɛ t'o la an bɛna cɛ karamɔgɔ an tɛ baara dɔw to bakurubaw bolo fɛn kɔni ye fɛn suma duman de a dilanna ka ale tɛ dulɔ bonda la bilen ale bɛ sumaja bonda de la sisan fɛn bɛ bonda min na ne y'a b'o la ka taa n'a ye bonda wɛrɛ la n ko bayɛlɛmani fana bɛ o kiri bɛ figutigiw fɛ yen fɛn min n'a bɔra a siya yɛrɛ la pewu k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye o ye istihala bonda ye a tɛ se ka jate nin fɛ bilen a yɛlɛmana ka kɛ nin de n'o tɛ ni ye fɛnw lasiliw lajɛ nin bɛ sama nin bɛ bɔ nin na nin bɛ bɔ nin na n'i y'a sɔgɔbɛ kojugu a bɛ gɛlɛya dɛ ɔrɔn wote ko ngɛlɛ ni dingɛ wɔgɔbɛ la kojugu n'i ma taa bɔ i mɔkɛ kolo kan taa bɔ i mɔmuso kolo kan wa an kɔni se t'an ye dabali t'an ye an tɛ parfɛn dilan foyi an kɔni y'a dabɔ k'an suma de ja ka bato kɛ a banna la hawla lana wala se t'an ye dabali t'an ye an ma se ka an taara dumuni yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ o bana bɛ min na bana tɛ min na n'a ko k'an kana parfɛn sɛgɛsɛgɛ daminɛ ka na furakisɛ sɛgɛsɛgɛ daminɛ ka na fɛnw waati la dɔ bɛ sin ka boisson dɔ fɔ ten ko dulɔ garamu nin b'o la nin bɛ tan walima ko coca-cola k'o turu n b'a kun kan kabi ala k'e da ye sɛbɛnni jumɛn ko ma wali sɛbɛnni kala kun kan k'o kala ko coca-cola ko min ma ɲi k'a sɛbɛn ko la muhamadu ko la maka o ye sɛbɛn dɔ jira sabara dɔ la ko n'i y'o turu a kun kan ko bɛ ala kira nɛni jɔnni kɛ k'a turu a kun kan
afida tura kun ga kira ne sallallahu alaihi wasallam ete sebeni to sebeni be kala na tasram be ne o kala ga anje duka no kuma min fo we noire wallahi ta koroi akora atleneri anga sabali anga na nyon dadu kuma na moru ji afenu sogobe ka planeti gati kacari boba kima whatsapp la boss la ma na makunu ala nga tapiu de se munun bura wadlo ya til tabu damne wo kuraga do ga ko ni mai wa ki kuraga do mu hey ala kama ai sabali an woni aya e doro an ngani ce kan yan koro am tilaka abana kanana koro fu do an tilawla la yingal damateme ani kusugobe damateme amainde anama de koni kiri tleneu halala yini srafe ala jeni ni srafe o kiri tleneu fardaw yibabto ke chugo bimbe daga ndi daga ga ka komisen ko woloma ka woloma kabna be daga fo ka woloma fa ka haram yedi ode mogodo mo ko ke ba o chude kun ko ka ko ala kirai sallallahu alaihi wasallam kirima fo femina fo mo kon be ka u delle do ala na kirima fo ala do den nana do ga yin ngal kira sawbiye ka na haram ya ka kirdi ala ko kun ko ala kirai sallallahu alaihi wasallam o ali aya fo ni ko akana fendo yin ngal ke na kiri banyirai amma kurai ala kunya to ya manyina ko donga la fukama la Allah ni mi ato ya yere ma wa to ni mi ake fara haraj kirma fa onga ende na na sobe kiri do bi ni ga fiala hali mushkila ikhtilafu ya ta ya islam ya kono abin gal dinana na gai te ngal ku ngar dogon kuma mina wati ben kun sabati islam on ngar ka ni ngali sobe fuqaha una do bi ni masalai no do bi ni masala kurai ne ko ni kerata bi cugodi ne ko ni kerata bi cugodi ali fana ba jida ka kiri do yini ka fali absiga be sawabo ma absiga fi wana le kiri yinaga kiri bena ati daga de ma ka kera kungoyi dina ma ko dum be caya ka ta fe dungo do ko be caya ka ta ni furakeli sira da jebi ma kibara ka ta furakeli sira kibaru ya ka ta adama dum were ka nyina ma ko nyina bo ci ko sira fe o nga ne ka kuma kon korote ki nyetu ka fonta wulu mabli aya ni ce ko sai la nga ku ga nga ne mo fiye de aha bari kuma ga nan ku ibi ton dira do ben tige ga tige ka ci ko ke ka tuga yere ne je ko ne ra ko ga dabla ene te marju we goyi karaw ga mo fiye de ambe na fitini mfamu ambo lakale ama do lakale wasra mu famu yele alaka ya famu akala wode do ma ka sebe di kala afamu ba ka me mi e ba fo abdura kan do me o bi ga wajige la beso alaka ya fama ومن كفر فإن الله غني عن العالمين كل ما من كافر يرى ما من بنا هيجي كما بس هيجي فردالي فدران كو من كفر كل ما من كافر او تفسير كلا كويا كل ما من هيجي ngalundiya hiji wajibi ali ni mamin bano makoti ni kafiri ala ani mamin tay wariya kanufe wal ndafe ga bonga pitigi koro wal man ndafe ga bonga entreprise koro atura hiji negidi la fana na saka surama hiji ka sura sebai o ta da makungo tahta mashiatillah ba ala sa wayaj koro ni akakoka da ala yichuma ala baketi onga mama kwani hiji kaluntia walma ka ko wajibi ta hiji ta wajibi walma alkaba ta dore so gwanzango ko kuma ufo ka alkaba la gushi ka banga ta hiji ko ibi kafiriya da ko kuma imbege ka o hiji kebali façon de kafiriya ala sura ka ko ale karim bebbe ko ni ma son alkaba ko ma ni ma son hiji mai gogo ngalodo
wa ala ko kale magotila magoti buruju shila wa ala magotan shila ni tayi toro ambe do godo ala magotan shila magotan shila kara fusa bala ala magotela ko ere mago ala la ya kaman tene ko ala magotan shila ghaniyun anil alamin ala karimbe jema be dave bede jema rete dave pe ala ma foi la ma go bi jomi momo de fam iwe kelela ku ba ala ko kela ba yana ko ala ma go de ba ga ala ma go ti la ko ala ma go ti la ma go ti fala ma go ti bala ala ma go ta ka dula ma go te jera la ala ma go te mele kewla ma go te adama duna ala ma go ti se foi ma dave on de ma go ba ala دافون لنا تبع عليك دافون تبع عليك بلالا دافون تبع عليك هيرلا دافون تبع عليك النعمة كنو وما بكم من نعمة فمن الله نعمة يون نعمة بجونا بابو على ده فوي تيرا بلو فوي إتا فوي إتا فوي وفوي تيبلو إتا كوبي على ده ala karle do aka dabbe be ala mugote dabben shida na e min bla mina yi ayi illa jarabino kode ki laja no koy ka ikaka barade ede ba ala barkada ay ala deme ay aba ay de deme ko ay dono ka ala ma dono yere ma do ko kuma koromo da ma do ibe qur'ana aya fon wal ma'arakara ka hadisa ka wi jon we ko ninka alai okay kuma fotugo da marido ta annafati alama ko ala wuri fa su kudu shula ko don au maskinin na fadima o sai tauye fa arsiga ne ala nafa wati kurono da ibn hadisa ingala hadisa kadi ko ju wallahi hadisa alai an bedi tugo ya ni foin kaga fanga ya nga fo ni ale hadisa ni aka ibi tani blado ala kula ala na ka jonje ala ikma di nyefo ka sa an jo da foi de tale ka masala ote mama bo mala kuma na koi ai bede loko ka kuma loko du kolo ko ka ma be ka damne gale kuma na mana fuka ta ce du kolo melekelima ni bejera ka ala batu kumi na nyomba batu kumi na kwati foi para leka masala ni bejera ka kuta kumi iblisa ya kuta kumi na kumi farauna imi tike be ko ke kwati foi bo leka masala ko jon awere tiga de toro ho toro tiga sine alama atiga din nafa annafa tiga sinima mana ko nyi kenre do de ni nyara nyeni yere ni manye yani sa kuma ni da matiya ha ada mare na kwa be kenke aka be kensa maire kana sala nga yana sa kuma ni je ibi mo kenyo tala kon kenyo malakul maut alladhi wukila bikum umanna mashino katakoto ngala yode fo ko alika chidin no yesa ya chidin ni bela kamunu mina saya kula kulu te farati koy nulu nana ali segon ate fara baraka nulu nana dora kunu tira shaka wa on de ala so so ta'ala so so de ala yulu bla ku ka nyene bo ka be segon mima abada segon kilendi yero ka nabi mo bi cikana do ma do re para la nyonga ku ka cide mine kira min ciru maka ne ka fa do tay mamunu manu bla sira bulu kele be dansa goduka na cide ndon aletta kodo machine achiri bele kelmo tutina nishima kawi segi koto wanda zara bare ka yada anaka kafa wato kumurni alai cin fo kwada ma dai radala Allah fule ku
fanga yɛrɛ de tɛ adamaden ko adamaden dala Allah su de fanga tɛ koyi la hawla wala quwwata illa billah ibe bɛɛ kaba kari ko faama don wala ka fariya bɛta ala ka kɛlɛbolow la kungurunin ala yɛrɛ ka jate tɛ fɛn minnu yɛrɛ kan wali i yɛrɛ ala ye kɛlɛbolo min dilan i yɛrɛ fari la n'o nana dɔrɔn k'i bɛ ko bɛɛ jɔ i kafara cogo cogo ni sunɔgɔ nana i na ko bɛɛ jɔ o ye kuma hɛrɛmaw ye ala nɔgɔmaw ni kɔngɔ y'i minɛ ko bɛɛ bɛ jɔ ni minɔgɔ y'i minɛ ko bɛɛ bɛ jɔ an bɛ dɔ ninnu to yen a yɛrɛ b'olu faamu a yɛrɛ ye o ko lafuleni ninnu o bɛ bɛɛ nɔ i kwara cogo cogo karamɔgɔ i hakili sigi n'olu nana wa ni bana nana o b'o cogo la bɛ kafiri baba dalen ni ye kafiri dalen bana na magariko do kuma jugu fɔ ka d'a ye a tɛ se ka kuma bi kojugu kɛ ka d'a ye awa cogo tɛ yen o de y'a to adamaden ka sabali ka se tuya a ka di ala ye dɛ ala ye seni minnu kalifa i la ka maa bɛ se ko dɔ la k'i b'i tɔ to ka o koni ninnu se bɛ tuma min na ka sabali o ka ɲi dɛ n'o tɛ bɛɛ sabali dɔw bɛ na wallahi i b'a dɔw yɛrɛ ni maa maa ye si dɔɔnin sɔrɔ i bɛ dɔw yɛrɛ ni i ye dɔw ka kɛnɛ tuma min na u b'u 12 la ka tila ka taa a mɔgɔ lafule sigilen sɔrɔ i b'a dɔn ko ɲɛnamaya tɛ foyi a caman kɛra nin jamana in kan adamadenw tɛ waaju tuma bɛɛ ni min bɛ min na don min na a bɛ k'o ɲɛna k'o daminɛna n'ale de a t'a dɔn k'a fɔra dɔw kɔ olu ta labanna cogo min na a bɛ ɲinɛ ko dɔnna ko ten ko as-sa'idu man wu'iza bi ghayrihi wash-shaqiyyu man itta'aza bi nafsihi ko jɔnkunandi de ye maa min waajura ni maa wɛrɛ maa wɛrɛw ta e ye waajuli sɔrɔ ko nka maa jumɛn kunna ka ko maa min waajura ni a yɛrɛ ye a yɛrɛ dalen bɛ ka misi wele a yɛrɛ la a yɛrɛ dalen b'a kun firifiri ka mɔnɛ kasi n'a yɛrɛ y'a ka fotow filɛ a b'a kun firifiri n'a yɛrɛ y'a ka image kɔrɔw ye a b'a kun firifiri o y'i kɛlen k'i yɛrɛ waaju y'a yɛrɛ bɛ ala kana an kɛ ka jama laji o kumana sengolaw ka nin faamu ala ye kow kalifa minnu na don minnu na u ka nin ko ninnu faamu diɲɛ tɛ don kelen diɲɛ ye tilkal ayyamu diɲɛ bɛ munumunu don bɛ munumunu duniya duwal koshi tɛ senda koshi tɛ Abdul Malik bin Marwan Bani Umayya kaw ka khalifa minnu tɔgɔ sɔrɔ a b'olu la minnu ye fangaba kɛ a b'olu la minnu sera ka koba caman kɛ a b'olu ale dalen a bɛ sa kuma min na a ka kuma labanw na a dalen mɛnna a dalen jalen a tɔn k'a se ka foyi ka kuku a kɔrɔta k'a kɔrɔta fiɲɛ sama ka ko hali ale ka garisɛgɛ hali ale kun ka balo ale garisɛgɛ kun ka kɛ yawmun bi yawmin ko maa min n'a ye baara min kɛ bi sini a b'o de ka tɛmɛ ko hali ale kun ka balo ten a sɔrɔla ka magari ko ka caman fɔ ka fara o kan ko hali ale kun ka kɛ ten kɔrɔ ye di a kun kana kɛ masakɛ a kun kana kɛ khalifa ye a kana kɛ foyi ye ale yɛrɛ kun ka kɛ komi dayirimɛ ɲinina minnu a tɔw b'a magari ko ɲini cogo min na n'u ye dɔɔnin min kɛ bi sini o de y'u ka dunda ye n'u ye dɔɔnin min kɛ sinikɛnɛ o de y'u ka dunda ye ko hali ale kun ka balo ten wa faamaba caman bɛ yen n'u ka kuma labanw fɔr'i ye hali a kafirilamaw n b'a dɔn ko ala ta ye tiɲɛ ye n'o tɛ hali dɔw b'a fɔ komi an tɛ fiɲɛ dɔw olu ka yiriwaya la n'o tɛ ko kuntigitigi y'a fɔ ko kuntigitigi ko ko nafolo jɔyɔrɔ ka dɔgɔ diɲɛlatigɛ la
ku kunzigi tigi do abo au fara na ma la ga kuma do famu bi ba do be andulu fo misiri kon ko degbe ma do to te misiri kon to koy kunzigi tigi do ta la bayn donc la bayn afam era le ku war chama so na concert kilinge dollar million chama nge nyonga banana wada to ka ko ni bin to da gibi shi zoro yaro wanda ce ku zige shi zora ai san joli balo ko bisa wandoni ko bisa wani kile ale re ku mo ale tate ni so gadi de era jo mi na ko ni so gadi ni so ja dan ko ni jo mi na tai parce que ale bi yela yere madi jemina bi sigile bi hal mo to bi kasit ma ale bi yele hal ni bi yela la abi yele ni bi kasi kwa kera jemina abi yele da baro mashi so jemina do dongela do yene de kala do ale tate mbe yere yene de da ale yere de bu mo yene de ale yere yele de yene de o mashi so min y'a yɛrɛ boso o fana ma si sɔrɔ dɛ dɔnkɛla baɲi a fana ma si sɔrɔ min y'a yɛrɛ boso ale tɛ farafin yɛrɛ fɛ ale bɛ fɛ farajɛ o fana ma si sɔrɔ bon a ɲɛnajɛla kunkurunin caman fana sara an fana fɛ yan o ma si sɔrɔ k'a fɔ de ko ni maa sigi k'a ɲɛ kumu k'o bɛ sa joona diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kodɔn parce que y'a dɔn kuma la kodɔn ni faamu tɛ kelen adamaden filɛ mɛri u tɛ recherche de kɛ n'o tɛ kodɔnnaw yɛrɛ bɛnna min kan o ye nisɔndiya de ka teli ka maa fa ka tɛmɛ nisɔngoya kan o kɔni o tɛ silamɛya kɔnɔ kuma ye dɛ o ye bɛnkan de ye nka bɛɛ i b'a fɔ ko mɔgɔw nisɔndiya kojugu de saya kɛra o de la an misali bɛ yen ni Mali gagnera de ko ba accident bɛ kɛ ni Mali ma gagné ko bɛ di ka so ka adamaden yɛrɛ ka teli ka sa ni nisɔndiya kojugu o de ye alimu nafsi yɛrɛ sira ye o ye a philosophie dɔnni yɛrɛ ye a diɲɛ laban dɔnni yɛrɛ de ye o ye tɛ silamɛya kɔnɔ kuma ye n'a an tila ko nisɔndiya ni ɲɛnajɛw k'o bɛ dɔ fara an si kan o tɛ fara si kan dɛ kuranɛkalan caya hali ni si kuntala ma janya a kɔnɔ baara bɛ caya ala kusuma caya a bɛ barika don si la alabato caya a bɛ barika don si la ka d'a kan si janya ye cogo fila ye a kuntala yɛrɛ janyana walima a kɔnɔko cayara a kɔnɔko ɲuman cayara i bɛ dɔnnibaa ba dɔw ko mɛn a bɛ k'i ɲɛna k'u ye san 200 de kɛ u bɛ nin baara ninnu bal kira yɛrɛ ka kiraya sallallahu alaihi wasallam a kɛlen kiraya n'a fatu jɔ san 23 baara o de filɛ nin diɲɛ kɔnɔ nka a y'a san 23 bɛɛ kɛ sɛbɛko de la sɛbɛko an bɛ ka ɲɔgɔn su ka kɛ tulonkɛ kan k'o de ka fisa adamaden ko n'o nisɔndiya i ma nisɔndiya dɔrɔn ko n'i ma maa fa i b'i yɛrɛ fa ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma a y'a cogo dɔn waati minnu setɔ filɛ ali a tɔgɔ ye di i bɛ to k'a mɛn de ko mɔgɔ sara cortège la nka e b'a fɔ ko mɔgɔ sara janaja la ka caya man ca dɛ u taatɔ janaja kɛyɔrɔ la maaw sara la n ko kɔɲɔyɔrɔ de la mɔgɔw bɛ ka taa moto pan ka accident kɛ kuma dɔw fo ka kɔɲɔmuso jogin kuma dɔw wali ka kɔɲɔkɛ yɛrɛ jogin o kuma na an ka an janto an yɛrɛ la an ka kumaw jateminɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب